Nin ye min ɲininka ko dɔw de ye ko u ka ɲininkali kɛ, olu fa a tun bɛ sobo in de la, sobiye, a tun b'o de ta, a tun b'o de baara la, a bɛ sara ni o de ye, a b'o de baara la. A fatura, a ka woni min bɛ tilen a kɔfɛ, ko a den dɔw bɛ, a ye diina faamu, ko a ko yala n'ale jɛra a ka niyɔrɔ la, a ka nafolo la, baasi b'a la wa baasi t'a la? Parce que tiɲɛ kɔni la, i ta y'i ta de ye. N'i ko i jɛra n ta la, foyi t'i ka silamɛya sariya la. Ko ni mɔgɔ min b'a ka baaraw kɛ diɲɛ kama, o bɛ don fulankafoya la wa? Bon, fulankafoya, ka baaraw kɛ diɲɛ kama, cogoya fila de don. Mɔgɔ min ni e ka baara kɛtɔ, i b'i ka baara ɲuman, baara ɲuman kɛ, depuis a kɛtɔ i b'a bɛɛ kɛ diɲɛ de kama, foyi dusukun kalasilen tɛ, i t'a kɛ ka foyi kɛ Ala kama, nin bɛ don fulankafoya kunbaba la. Nin bɛ don fulankafoya kunbaba la. Baara baara e b'a kɛ, depuis baara daminɛtɔ, ŋaniya wɛrɛ si tɛ e kɔnɔ ni diɲɛ tɛ, e ta bɛ don fulankafoya la. Baba sara t'i ye yawmal qiyamah don. Wa man kana yuridu al-hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubghasuna ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanu fi wa batil ma kanu ya'malun. Ni aya de y'o ye. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka baaraw, i ka kuma fɔtaw diina ko la, i ka baaraw, ni e y'o kɛ ko i bɛ diɲɛ masiri de ɲini n'u ye, i m'o kɛ Ala kama, ne Ala b'i ka sara dafa ye k'a d'i ma diɲɛ kɔnɔ, mais nin tigilamɔgɔ foyi t'i ye lahara ni jahanaba tasuma tɛ. E ye baara minnu kɛ ani i ka kɛta, ne Ala b'a bɛɛ tiɲɛ, sara si t'i ye lahara, i ka baara bɛɛ tiɲɛlen don. Donc mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka baara bɛɛ kɛ fɛn wɛrɛ de kama min tɛ Ala ye, e ka baara bɛɛ tiɲɛnen, o ye fulankafoya de ye. Mais fulankafoya fitinin bɛ yen, a riyaw, e b'i ka baaraw kɛ Ala kama dɛ, baara daminɛtɔ i dusukun kalasira k'a kɛ Ala kama, mais yɛrɛ jira nana ye baara kɔnɔ, u b'a fɔ nin de ma sirikul asghar. E b'i ka baaraw de kɛ dusukun kalasi k'u kɛ Ala de kama dɛ, mais yɛrɛ jira b'a kɛ ka don a la, ka fara kan, ka fara Ala ta kan. Donc u b'a fɔ de ma sirikul asghar. Mais i dusukun kɔnɔ ni fɛn wɛrɛ tɛ, ni diɲɛ tɛ, o ye fulankafoya ye. Mais n'i y'a kɛ Ala kama, yɛrɛ jira nana don a la, o ye sirikul asghar. Nin y'a ka ɲininkali fɔlɔ jaabu ye. Wa ɲininkali filanan ko yala i ka mɔgɔ sɔn ka wari d'a ma ko karisa duwawu kɛ n ye, o bɛ cogo di? An ko dɔnkibaw y'a yira, n'i ye mɔgɔ min y'a limaniya b'i ka limaniya ɲɛ, a bɛ sira la ɲɛ ka tɛmɛ e kan, a bɛ Ala bato ka tɛmɛ e kan, e y'i jigi ɲa n'a ye, karisa duwawu kɛ n ye lesiri la, silamɛya sariya baasi t'a la. Mais Sɛku Silam bun Tɛmiya ko i k'a to yen, parce que n'i tora ka ale deli, ni e y'a ɲini ale fɛ ko a ka duwawu kɛ e ye, a bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ bɛ salaya ka duwawu k'i yɛrɛ ye. I b'a fɔ ne y'a fɔ karisa ye, o bɛ sira la ɲɛ, k'o ka duwawu kɛ n ye, e yɛrɛ tɛ duwawu k'i yɛrɛ ye. Ala fana ko an yɛrɛ de k'ale wele. I bɛ salaya, i tɛ duwawu k'i yɛrɛ ye, i b'i sinsin ale de kan sisan, k'i jigi d'a kan, k'i sinsin a kan, e yɛrɛ tɛ duwawu kɛ. Nin y'a tiɲɛli dɔ ye. Ka duwawu ɲini mɔgɔ fɛ, nin y'a tiɲɛli dɔ ye. A ko a tiɲɛli dɔ de fana, e b'a kɛ ka duwawu ɲini min fɛ, i bɛ se ka tiɲɛli se o fana ma, parce que ale ye duwawu kɛ e ye sisan, a jaabira, i taara fɔ a ye karisa i ye duwawu min kɛ ne, a jaabira. Siɲɛ filanan i taara, a ye duwawu kɛ, a jaabira. Ni Ala ma fara ale kan dɔrɔn, ni setanɛ donna la, a fana b'a yɛrɛ jateminɛ mɔgɔ sugu dɔ ye. A b'a jateminɛ ale de bɛ Ala ni jɔnw cɛ sisan, n'a bɛ duwawu kɛ mɔgɔw ye, a fana bɛ se ka kabaw yɛrɛ la, yɛrɛ bonya bɛ don a la, i bɛ se k'ale fana halaki. Ayiwa, a ko a tiɲɛli sabanan, tant que n'i ko karisa duwawu k'i ɲɛ, olu bolo a misaliya bɛ komi n'i y'a deli nafolo la. Delili de don. Ka mɔgɔ deli nafa dɔ la ani ka mɔgɔ deli nafolo la, différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ. A ko ciden ka sɛbaw Dɔw ye lahiru ta ciden ɲɛ k'olu tɛ mɔgɔ deli abada. N'olu dɔ la kelen b'u ka ɲaamɛ kan, u ka busa binna, u t'a fɔ mɔgɔ ma n ka busa di yan dɛ, u yɛrɛ de bɛ jigin ɲaamɛ kan k'u ka busan ta ka yɛlɛ, ko parce que n'u y'a ɲini mɔgɔ fɛ n ka busa di yan, ko olu y'a deli. Donc a ko i b'a fɔ mun ye karisa duwawu kɛ n ye, i y'a deli de, a bɛ komi n'i y'a deli nafolo la. Donc a ko ninnu kosɔn i yɛrɛ ka k'a fɔ karisa duwawu kɛ n ye, a dagara dɛ, mais i k'a to yen, i yɛrɛ ka duwawu k'i yɛrɛ ye, o de ka fisa. Kelen a filanan, nafolo ka di mɔgɔ ma, i ye nafolo d'a ma ko karisa duwawu kɛ n ye, wa a bɛ komi i ye nafolo min bɔ sisan, o ma kɛ sarakati ye dɛ, i y'o k'i ka diɲɛ nafa dɔ de kama. O nafolo baraji, hali ni Ala y'i sara, e ye nafolo min bɔ k'a d'a ma, hali ni Ala y'i sara lahara, i ka sara dɔ bɛ bɔ a la, parce que e fana ye nafa dɔ ɲini ale fɛ. Mun bɛ aya kɔnɔ, silama ɲuman kan kɛ o cogo de la. La nuridu minkum jaja innama nutimukum liwajhi llah la nuridu minkum jaja wala sukura. Mumini, n'i ye mɔgɔ ladumuni, i ye mɔgɔ lasɔn, i ye hɛrɛ k'a ye, i ka lahala kan kɛ de komi Ala ye mun fɔ muminiw jogo la: anw y'aw ladumuni dɛ, an tɛ sara ɲini aw fɛ, an tɛ barikada ɲini aw fɛ. Ni mɔgɔ min, n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye, e y'a kɛ ni lahala la, i ka baraji dafalen bɛ d'i ma lahara nin de la. Mais e ye mɔgɔ sɔn, i ko duwawu kɛ n ye, a bɛ komi i m'a sɔn Ala kama, i y'a sɔn de a bɛ duwawu min k'i ye. Hali ni Ala ye e sara i ka nafolo la lahara, baraji nagasira. O de y'a to an ba Ayisetu, u ko ni ale b'a ka ciden ci ko taa nin sarakati di karisa ma, a b'a fɔ ciden ye n'i taara, n'i ye sarakati in di a tigi ma, i kan'i kɔ di ka na fɔlɔ dɛ, a tigi lamɛn a bɛ duwawu min fɔ n ye. N'a ka ciden taara, a ye sarakati d'i ma, ciden b'i lamɛn, n'a ye duwawu min fɔ, ciden bɛ na an ba Ayisetu ma, a b'a fɔ n ye sarakati d'a ma, a b'a fɔ a ye duwawu jumɛn fɔ, a b'a fɔ a ye nin duwawu f'u ye, a ye nin duwawu f'u ye. Ayiseta fana b'o duwawu ɲɔgɔnna k'a tigi ye, ko parce que n k'i ka baraji dafalen sɔrɔ lahara, parce que n'a ye duwawu kɛ n ye, n ma sara dɔrɔn, a ka duwawu min kɛra n ye, o bɛ se ka fɛn nagasi n ka baraji la lahara, n ka sarakati baraji la lahara. Donc ni mɔgɔ o mɔgɔ ye duwawu duwawu kɛ an ba Ayisetu ye, n'a y'i sɔn, a fana b'o ɲɔgɔnna de kɛ e ye, ko parce que ale ka sarakati baraji dafalen ka to a ye lahara. Donc n'i bɛ mɔgɔ sɔn, a sɔn dɔrɔn, i kana fara kan ko duwawu k'i ɲɛ. A ɲuman, ni e y'a sɔn, a yɛrɛ ye duwawu k'i ye, i bɛ se ka fɔ amina, mais karisa nin mina duwawu kɛ n ye, dɔ bɔra i ka baraji la dɛ. Hali n'i sarala lahara kɔni, dɔ bɔra la. La nuridu minkum jaja wala sukuru. Mɔgɔ sɔn de dɔrɔn, ma sara ɲini fɛ, ma barikada ɲini fɛ. Mumini ɲumanw ni Ala ka jɔn ɲuman cogo ye nin de ye. Ah, wa alaikum salam. Ah. Bon, ko nin ye min ɲininka ko mɔgɔ min bɛ delili kɛ ka sarakati minɛ, a ko ale ka so dépense ye 1000 de, e ye 1000 ta k'a d'a ma, yala a bɛ daga o tile to a ka sarakati ɲini wa? Kabisatu ka hadisa in bɛ jaka tila yɔrɔ Bunkasiri y'a dɔn ne panna kan tɛmɛna kan. A ko ciden ko Kabisatu ma, a ko i k'a dɔn delili tɛ daga mɔgɔ ye fo mɔgɔ saba. Delili de tɛ daga mɔgɔ ye fo mɔgɔ saba. Mɔgɔ fɔlɔ, wa rajulu tahammala hamalata. Bunkasiri ye hadisa in dɔn wal gharimina, a y'a dɔn ni o de mɔgɔ ni a ye doni dɔw da a yɛrɛ kan. Mɔgɔ dɔ de don, e nana silama fila la, i bɛ kɛlɛ nafolo dɔ kama, i ko a ye mankan in bila, mankan bɛ nafolo min nɔfɛ, ne b'a sara. Awa, ciden ko hali ni e ye setigi ye, a dagara i ka delili kɛ fo i ka nin nafolo sara. Delili dagara nin ye kelen. Filanan, warajulun, ani cɛ asabatuhul faqatu, mɔgɔ min kɔngɔ y'a sɔrɔ, dɛsɛ y'a sɔrɔ, foyi t'a bolo a bɛ min dun, dɛsɛbagatɔ don, hali a ka dumuni t'a bolo. Ciden ko a dagara nin fana ye a ka delili kɛ fo a k'a ka balo sɔrɔ. N'a y'a ka balo sɔrɔ, a bɛ delili bila. A ko a dagara a ka delili kɛ. N ye hadisa in dɔn ale ka ɲininkali. A dagara a ka delili kɛ fo a k'a ka balo sɔrɔ, mais n'a y'a ka balo sɔrɔ, a bɛ delili jɔ. Ale ka ɲininkali jaabu filɛ nin yɔrɔ de la. Ni e ko bi ne ka ewa dumuni musaka 1000 de don, n b'a kɛ k'o de ɲini, 1000 dir'i ma, taa i ka so. Tant que i ye o don ka dépense sɔrɔ, delili tɛ daga ye dɛ, parce que i dumuni ka dumuni sɔrɔla ka ban. Ciden ko kɔngɔ bɛ min na, dɛsɛ bɛ min na, a ko i bɛ delili kɛ fo i k'i ka balo de sɔrɔ. Balo in sɔrɔla, delili tɛ daga ye dɛ. Taa sigi k'o don fɔlɔ. N'o banna wagati min, dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ, i bɛ se ka delili wɛrɛ kɛ. Mais balo sɔrɔlen bolo, a tɛ daga ye ka delili kɛ. Sabanan, a ko ani mɔgɔ min ni kasara y'a sɔrɔ, asabatuhul jaifa jaihatu, nafolotigiba de don, mais kasaraba dɔ de nana ka sɔrɔ tasuma y'a jani, ou bien jiwoyo nana k'a ka nafolo tiɲɛ, ou bien bandiw de nana k'a ka nafolo bɛɛ tiɲɛ, fo mɔgɔ saba hakilimaw u sɔrɔla yɛrɛ ka kabila mɔgɔw la. A ko tiɲɛ la, karisa ka nafolo tiɲɛna, foyi t'a bolo. Awa, ciden ko a dagara nin fana ye a ka delili kɛ fo a k'a ka balo sɔrɔ. Awa, ciden ko habisatu ma, a ko ni nin saba tɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye delili kɛ, i ye jahanaba tasuma kami de deli, i ye haramu de deli. Ni nin ko saba tɛ, ni mɔgɔ o mɔgɔ delili kɛ, i ye haramu de deli. Donc sahidu ye min ye hadisa in na, ni mɔgɔ o mɔgɔ e ye delili kɛ ni balo min ye, n ka balo tɛ n bolo, balo taara ka d'i ma, ni musaka bi n ka musaka ye nin da ti n bolo, o taara ka d'i ma, a tɛ daga tuguni ka delili kɛ o dɔn. Ah, aleykum salaam. Bon, n tɛ ne ta kɛ k'a mɛn dɛ. Ah. Ah? Wa kanu yad'unana raghaban wa rahaba, u tun b'an wele n'u kanunen b'a la ka taa ne ka nɛɛma ma, a n'u siralen bɛ n ka jangakata kɔrɔ. Maana n'i bɛ Ala wele, Ala wele k'a ka nɛɛma kanu a k'a k'i ye. Ala welelen in kɔnɔ na, i ka wale, i ka siran Ala ka jangakata kɔrɔ. A kɔrɔ ye nin de, raghaban wa rahaba ye nin de. Ah, wa aleykum salaam. Bon, ko ale y'a ye jamana in kɔnɔ, u ka laadaw la, ni alhamisa tilela, juma su, u bɛ u ka furu kɛ o la. Hadisa de b'a kan wa? Hadisa t'a kan. Furu don tɛ, don tɛ furu la, furu don tɛ. Ni e y'i ka kow labɛn ka bɛn don min na dɔrɔn, musow ka mɔgɔw ani cɛ ka mɔgɔw bɛnna don min na, furu bɛ kɛ. Furu don kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ. Diɲɛ don bɛ furu dɔn, furu don kɛrɛnkɛrɛnlen tɛ. Mɔgɔw yɛrɛ de ka laada don, u ye nin kɛ, furu don tɛ. Bon, o fana an ka furu don in labɛn mun n'an ka fɔlɔmɔgɔw ye ninnu pere, a y'a sɔrɔ olu ka silamɛya ka kow ka bon u bolo. Juma bonya min bɛ juma la, karama min bɛ juma la, jumaden ye, juma sun ye suba ye, jumaden ye donba ye ka kɛrɛkɛ ka bɔ donw tɔw la, u y'a bɛn a ma ni o hakilina de ye bolo. An ka fɔlɔ mɔgɔw, olu fana ka silamɛya bonyalen tun bɛ ka tɛmɛ an kan. Ɛ, anw nana yɛlɛma mun na dumasi, olu fana ka jumadon filɛ dɛ, o ka wusa sisan. Anw ye nasara jogo min ta dumasi, n'an b'an ka furuw kɛ, juma in fana ta kasago, parce que nin ye nasara ladege de ye. Yahuda ni nasara, an ye olu de ka donw ta k'u bonya, k'u ladege. Donc sinon furu don t'a la, mais an ka fɔlɔmɔgɔw ye juma su in kɛ ka bɛn ne ma diɲɛ bonya de kama. Ah ah, ko Ko k'i bolo kɔrɔta sali la siɲɛ joli don? Bolo bɛ kɔrɔta sali la siɲɛ naani de. Kabaru fɔlɔ, takbiratul ihram, kabaru fɔlɔ, i bɛ bolo fila kɔrɔta. N'i kalanna, kalan banna, n'i bɛ tɛ kunbele minɛ, i bɛ bolo fila kɔrɔta. N'i bɛ wuli kunbele minɛ la, i bɛ bolo fila kɔrɔta. Nin ye saba ye. Sali min ye tahiya fila ye, n'i ye tahiya fɔlɔ kɛ, n'i wulila, i bɛ bolo fila kɔrɔta. Abudulayi ibn Umaru ko ale y'a dabɔ a kama de, don dɔ la ka jɔ ciden kɔfɛ ka sali cogo kɔlɔsi, a y'a sɔrɔ ciden b'a bolo fila kɔrɔta nin yɔrɔ naani de. A ko mɛ ciden tun t'a kɛ n'a bɛ taa sujudi la, a t'a kɛ. Donc bolo bɛ kɔrɔta nin yɔrɔ naani de. Mɔgɔ min bɛ fɛn wɛrɛ fara ninnu kan, kataw don a bolo. Sunna kɔni ye nin yɔrɔ naani de, o de sabatira ciden bolo salasalam. Hadisa wɛrɛ min nana ni nin yɔrɔ naani tɛ, imma hadisa in a tuselen don, ou bien hadisa in ye saju ye, ani hadisa sahalenw bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ. Donc sahabaw y'a dabɔ a kama ka ciden kɔlɔsi, nin yɔrɔ naani de bolo fila bɛ kɔrɔta. Donc u jigitɔ jigitɔ, u bɛ bolo fila kɔrɔta, u wulitɔ wulitɔ, u bɛ bolo fila kɔrɔta. O ye kataw ye. Hadisa dɔw de y'u minɛ, kana yukabbiru fi kulli khafdi wa rafi, ko ciden jigitɔ jigitɔ sali la, a bɛ kabaru kɛ, a wulitɔ wulitɔ, a bɛ kabaru kɛ. Mɛ kabaru min filɛ nin ye, kabaru min bɛ fɔ ni da ye, mɛ tɛgɛ kɔrɔta tɛ. Tɛgɛ kɔrɔta in bɛ kɛ yɔrɔ naani de. Ah, dɔ bɛ yan. Ah, jaka waju hali wala bila jaka iro hirga hali aro iro hirga sare iro i ha wani bi sare hali iske ino ko jaka ji. Bon, ko dɔ de ko ale jaka ni min bɛ fa la, i ko juma ni juma, ko ani min bɛ fa la, ou bien ani min bɛ ba kelen fa kelen, ou bien fa fila, bɛ se ka jaka dun ninnu ma wa? Bon, an bɛ min fɔ fɔlɔ la, mɔgɔ o mɔgɔ ni yiriwali de bɛ e i ka balima surun ninnu, hakɛ bɛ olu ye i ka min tɛ jaka ye. Wa ati jal qurba haqqahu, Ala ko Kuranɛ kɔnɔ, a ko a y'a ka balima surun hakɛ ta ka d'u ma. Hakɛ bɛ mɔgɔ ka balima surun ye i ka nafolo la min tɛ jaka ye. Ciden fana ko sallallahu alaihi wasallam, a ko sinji tugu ni ɲumanya la, a tɛ, a ko al aqrabu fal aqrab, a ko mɔgɔw ka surun i ma ka taa cogo min, i ka ɲumanya ka taa o cogo de la. Donc balima suruw ka hakɛ ban kan ni nin jaka ko tɛ. Tant que balima suruw ka hakɛ tiɲɛna de, mɔgɔw bɛ nin jaka ɲininkali la. Ni nin bɛ fa la, n bɛ se k'i ka jaka d'a ma wa? An bɛ ba kelen fa kelen, n bɛ se k'i jaka d'a ma? Diɲɛ tiɲɛna de. Fɔlɔ la, an ko n ko o de y'a to n ko ni diinɛ ko nana, aw b'a fɔ fakɔrɔ siraw. Mɛ fakɔrɔ tun bɛ laada ɲuman minnu ni jogo ɲuman minnu, a y'olu bila. An fakɔrɔw tun filɛ, ni dɔgɔnin de ye wari sɔrɔ, a b'a fɔ kɔrɔkɛ ma, i n'i ka denbaya ka dɔrɔmɛ kelen to n bolo, n b'aw kɔrɔ. N'a taara min baara, a bɛna da i kɔrɔ de. A filɛ, e de ta don, nafolo ni ne bɛɛ ye e ta ye. Kɔrɔkɛ n'a ye fɛn min sɔrɔ, n'a dɔgɔnin n'a ka dɔgɔnin muso, a bɛɛ de ta don, aw de ta don dɛ, ne ta tɛ. Kɔrɔkɛ b'o de fɔ dɔgɔnin ye. Mɛ sisan de, anw kelen kelen, kɔrɔkɛ t'a fɛ dɔgɔnin ka fara k'a ka nafolo la, dɔgɔnin t'a fɛ kɔrɔkɛ ka fara k'a ka nafolo la. Ɲininkali bɛ caya, n bɛ se k'i ka jaka d'a ma wa? Ni i ɲana, i ka jaka dinbaga tɛ. N'i ɲana, i ka jaka dinbaga tɛ. Nafolo min bɛ e bolo, i ni min bɛ fa kelen, i ni min bɛ ba kelen fa kelen, i ni min fa fila, a bɛɛ de ka ye kelen ye a la. A mako ɲɛ a la, i k'a ka mako dila a la, ka dɔrɔmɛ kelen to i bolo. O de ye adabu ye, o de ka ɲi. Mɛ diɲɛ de tiɲɛna sisan. A ye fakɔrɔ siraw bila. An fakɔrɔw, dɔgɔnin bɛ baara kɛ, a b'a si bɛ baara kɛ a kɔrɔkɛ ye. N'a taara hali tunga la, a ye min sɔrɔ, a bɛna a bɛ a da kɔrɔkɛ de, a bɛ a bɛ di kɔrɔkɛ, kɔrɔkɛ b'a bolo lasɔn. Mɛ anw, hali fa a t'i ka nafolo dɔn, hali fa, i fa ta t'i ka nafolo ye sisan. Fa kɔrɔ sira birala. Mɛ ni diinɛ ko wulila dɔrɔn, bato ko wulila dɔrɔn, ciden ka sunna yirala dɔrɔn, an fa kɔrɔ siraw, anw ka laada, an t'an ka fa kɔrɔ sira bila mɔgɔ si ye. E b'i fa kɔrɔ sira kan. I tɛ fakɔrɔ sira kan. Donc o de y'a to nin ko sugu bɛ caya silamɛya sariya la, lesiri la, nin balima surunw n'a ɲɔgɔnna. Ni yiriwali bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye, ninnu haju dila i ka nafolo jɛ de la, diɲɛ fantanw tɔ, i ka jaka ta ka d'u ma, o de y'a ɲuman ye, o de y'a dafalen ye. Bon, ni e ye mɔgɔ ye sisan, nafolo min bɛ e bolo, n'i ko k'i yɛrɛ mako dila a la, ka ni wa balimasuru mako dila a la, a t'a bɛ bɔ mananku de don dɔrɔn. I bɛ baara kɛ n'a, i b'i ka nasɔrɔ sɔngɔ cogo min, nafolo bugulen tɛ. Donc a tɛ min bɛ, i tɛ se k'i ka wa dɔgɔnin mako ɲɛ, k'i kɔrɔkɛ mako ɲɛ nafolo jɛ in na. Wala sani ka taa jaka di wali mɔgɔ wɛrɛ ma, i b'a d'a ma. Ciden k'o yɔrɔ la, sadakatu alal misikini sadakatu wa ala jarahami sadakatu wasilatu. A ko i ka sarakati ta k'a di misikinɛ ma ten, a ko sarakati baraji de b'i ye. Mais sinji b'i ni min cɛ, ka sarakati ta k'a d'a ma, baraji fila b'a la: sinji tugu baraji bɛ, sarakati baraji bɛ. Donc ni yiriwali b'i ye, i ka balimasuru ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la. Ni jaka tɛ, u ka mako dila jaka la, u ka mako dila i ka nafolojɛ la, i bɛ jaka di fantan wɛrɛw ma. A n'o yiriwaliba t'i ye, i tɛ se ka e yɛrɛ ni u ta i ka nafolo la, wala sani ka taa jaka di walimɔgɔ ma, ni fantan don, dɛsɛ b'a la, e tɛ se ka mako ɲɛ, jaka d'a ma. An bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, o ye nin de ye. Sigi. Tɛ min ye ɲininkali, ale ye ko fila de fɔ. N delila k'a fɔ yan ko ni mɔgɔ o mɔgɔ an bɛ ɲɔgɔn kan, n'u bɛ question poser k'a fɔ salamu aleykum, ka salamu bila question ɲɛ, o tɛ sunna ye. Ni ciden ni sahabaw bɛ ɲɔgɔn kan ten, n'u b'a ɲininka, u tɛ salamu kɛ. Ni mɔgɔ min donna an kan, n'o ye salamu kɛ, a filɛ. Mais ni mɔgɔ min ye salamu kɛ, an b'a minɛ, an bɛ bangeli k'a ye. Mais k'a yira kɔni, salamu ni kɔni sigilen bɛ yan, n'i bɛ ɲininkali, i ka ɲininkali kɛ, salamu fɔ yɔrɔ tɛ. Bon, ko ni mɔgɔ min bɛ kɔfɛ ka ɲininkali kɛ, ne ka gɛrɛ juma ye adabu ye. Ni min b'a sigi yɔrɔ la, ni ɲininkali bɛ mɛn, baasi t'a la ka ɲininkali k'a nɔ la. Mais komi min y'a to k'i to i nɔ la, ɲininkaliw tɛ mɛn. Wa fɛn minnu filɛ ka kilimu minnu filɛ, mankan ka ca. Bon, o de y'a to an tɛ ɲininkaliw mɛn. Donc i ka gɛrɛ o la k'i ka ɲininkali poser, o de ka ɲi. Ou bien i k'a fɔ fɔ cogo la n'a bɛ mɛn. Dɔ fana ko ko komi u b'u den sara kalo kalo kalo, u b'u den sara. Bon, u bɛ dɔ ka mun kɛ? Komi Faransi yen nɔ, u b'u denw sara quoi, kalo kalo quoi. Bon, u bɛ dɔ tigɛ o wari la k'a bila poche la. Bon, est ce que ni san dafara, olu b'a jaka bɔ ou yali est ce que a muso balima ninnu, est ce que o wari, o jaka bɛ se ka d'o ma? An bɔra o de la sisan. Ah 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 naam an An a dugu dɔ an tan na du dɔ koto ah Ni ye min ɲininka ko e bɛ furu wagati min, a y'a sɔrɔ e ma sunna faamu. Mais i furulen kɔfɛ, e nana sunna faamu, i k'i ka muso ka hijabu ta, e y'i ka yɛrɛ jija bɛɛ kɛ ko a ka hijabu ta, i dɛsɛra a la. A junubu bɛ e de la ou bien junubu bɛ ale la? O fɔlɔ la fɔlɔ, an bɛ min fɔ, alihamudulila, ni e ye sunna ta, ye sunna faamu, ye Ala tanuba ye, Ala ka tigi sabata kan. Ni e dilala, e ɲana, min b'i ka i yɛrɛ jija muso in fana ka ɲɛ, parce que a bɛ komi e bɛ don wagati min, e tɛ sunna ma, e ma sunna faamu cogo min, ale fana m'a faamu cogo de la. Ala nana hinɛ e kɔni la, e y'i ta faamu, i b'i jija de, jija bɛɛ la, ale fana bɛ se ka faamu cogo min. La in yahdi Allahu bika rajula wahida khairul laka min humuri ni'am. Ciden ko ni Ala ye mɔgɔ kelen kanda ni sababu ye k'aw si ma ɲaamɛ bilen, a bɛ komi n'anw b'a fɔ o k'aw si ma miliyari ye. Bon, i bɛ jija a fana la toujours, i kana décourager, dusukun bɛ Ala de bolo. Dɔw ko aya min nana wa aslahna lahu jawjahu, ko Jakariya ko a ka muso jogo tun tiɲɛlen don, tafsirikɛlaw dɔ b'o fɔ, mais ko Ala ye muso in jogo dila a ye. Tant que i bɛ duwawu la, anw bɛ dilali jateminɛ a kɛ a kɛ a kɛ ɲamarali n'o duwawu fana fara kan, to ka duwawu k'a ye i ka sujuduw la, i ka sufɛ nafilaw la, to ka duwawu k'a ye, Ala k'a kanda, Ala k'a fana ɲa i ye, a bɛ hijabu ta cogo min. Toujours o bɛɛ de kɛ, kana décourager, i ka continuer a kan. Bon, sani a ma faamu, a bɛ fɔ a ye, n'a a ma kɛ, junubu bɛ ale de la. Tant que e b'a kɛ k'i ka yɛrɛ jija kɛ, a bɛ hijabubaliya min na, a man di dusukun ye, a bɛ hijabubaliya min na, a fɔra ye, a ma kɛ, a junubu b'ale kan. Mais toujours e k'i jija, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. I ye gɛnnikɛla de ye, i bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛfɛn na. Toujours hari bi kana to hijabubaliya la, duwawu k'a ye, i k'i yɛrɛ jija bɛɛ kɛ, a bɛ se ka hijabu ta cogo min. An bɛ min fɔ, o ye o de ye. Ah ah. Ka Ewa, nin ye ɲininkali min kɛ, an ko tarawihi la, ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i ka wotiri sali su kɔnɔna la, i ka sali alimami kɔfɛ, sali bɛɛ ka ban i ɲɛ na. Mais ni alimami donna wotiri la, e bɛ don ni safo ŋaniya ye, fila ŋaniya ye. Ni alimami bɛ salamu bila, n'a ye salamu bila, e tɛ salamu bila, e bɛ wuli. Ko o wulili, i bɛ bolo fila kɔrɔta wa? Delila mana o yɔrɔ la k'u ka kɔrɔta, delila mana k'u kana kɔrɔta. Dɔnnikɛbaaw ko i b'i ka suwa la, n'i y'a ta baasi t'a la, n'i m'a ta baasi t'a la. Ah, salam. Ah. Comme an dan ka ɲɛnɛ no ko quoi, ado misiri na kala to an dan ma ado ya ko bitana ma yala tarawih ke Allah o yugulu na an ga ɲɛnɛ ya kana ma. Bon, ko ni e ni misiri ka jan, i ni ba ni musow bɛ so kɔnɔ, e bɛ se ka nafila kɛ so kɔnɔ wa? Bon, ni ni misiri ka jan, jali min don, ka jan min don, n'a y'a sɔrɔ misiri in cali ye wajibi ye i kan, misali la, ni mikɔrɔ ko tɛ, ni mɔgɔ min jɔra misiri min na ka sali wele, a kan tɛ sanfɛ kojugu, a kan majigilen fana tɛ, min kan bɛ camancɛ la, n'a a jɔra o misiri la, n'a y'a sɔrɔ e b'a ka sali wele kan mɛn, sali wajibira e kan o misiri la. Ni e ye cɛ ye, e tɛ se ka sali so kɔnɔ dɛ, e bɛ taa farida sali alimami nɔfɛ misiri la dɛ. N'i ye safo sali alimami nɔfɛ misiri la, o la i bɛ sagi ka na, i bɛ tarawihi kɛ ni i ka mɔgɔw ye so kɔnɔ. Mais e cɛ kana misiri sali bila ko e bɛ sali kɛ ni musow ye so kɔnɔ, k'i ka farida sali to misiri la. I bɛ taa farida sali alimami kɔfɛ de, n'i nana i bɛ nafila kɛ n'u ye. Ah, bolo fila kɔrɔtali, a bɛ bila kaman hakɛ de la, i t'a da i tilo la. N'i b'i bolo fila kɔrɔta, an ko yɔrɔ min bolo fila bɛ kɔrɔta, i b'a bila i tama hakɛ de la, i kama. Bolo fila bɛ kɔrɔta k'a bila kaman hakɛ la, u bɛ tilo fila hakɛ. Ah. Ah? O nin ye ɲininkali min kɛ, ko k'a fɔ misiri la karisa muso jiginna denkundi, k'a fɔ misiri la k'o bɛ cogo di? I m'o de fɔ, baasi t'o la. Dɔnnikɛbaaw ko baasi t'o la. Ciden min ye Mariyatu al-Kutubiya, a jiginna ni Ibrahima ye, ciden y'a fɔ misiri la ko muso jiginna ni denkɛ ye, n y'a tɔgɔ da n fa Ibrahima. Dɔnnikɛbaaw ko o kosɔn k'a fɔ misiri la karisa muso jiginna ni nin ye, a tɔgɔ ye nin ye, jama ka dugawu kɛ, baasi t'o la. Mais min ye k'a sigi sa ko a bɛ damana kutuba kalan, ko denkundi mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan, ko a b'a damana kutuba kalan, worow bɛ tila, tamarow bɛ tila, mantow bɛ tila, o de ye laada, o tɛ sunna kɔnɔ. Ciden ni sahabaw, salafu salihu ma deli k'o kɛ. K'a fɔ denkundi la misiri la, u ni tamaraw bɛ taa ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ mantonw ni fɛn, o kɔni t'a la. Mais ka tɔgɔ fɔ misiri kɔnɔ, baasi t'o la. N y'a ɲininkali fɔlɔ jaabu. E ko filanan ko ka fini bilenma dɔw bɛ worozon fili bilenma, i ka dɔlɔki bilenma k'a dɔn, dɔlɔki min n'a bɛɛ ye uruzu de ye, dɛsɛ si t'a la, taamasiyɛn si t'a la, tere si t'a la, bɛɛ ye uruzu, k'o dɔ ye makaruhu ye. Dɔnnikɛbaaw dɔw y'a haramu hadisa dɔ kosɔn, dɔw ko makaruhu don. Mais n'a y'a sɔrɔ dɔlɔki bilenma min, uruzu min ni tere tere jɛmanw b'a la ou bien tere finmanw b'a la, maana ni couleur wɛrɛ b'a la ni uruzu in tɛ, baasi t'o la. Mais ni a bɛɛ ye uruzu de ye, o ye makaruhu ye. Dɔnnikɛbaaw dɔw ko haramu, o tɛ bɛn. Fajiri sali la ka dumɛ fajiri fajiri ka kunutu kalan, o tɛ sunna ye, o ye bidiya de ye. Fajiri fajiri ka kunutu kalan, o tɛ sunna ye. Kunutu ye sunna ye yɔrɔ jumɛn? Yɔrɔ min fi nawajili, ni ko dɔw ye silamɛw sɔrɔ, silamɛ ɲɛmaw masakɛw y'a yira nin ko bɛ silamɛw kan misiri kɔnɔ, ye kunutu kalan, baasi t'o kunutu la. Ni o ko masina tɛmɛna, kunutu bɛ bila. U bɛ sunkalo min filɛ nin ye, sunkalo ɛwa nafila la, wotiri la ka kunutu kalan, o ye sunna ye. Mais min ye fajiri fajiri ka kunutu kalan, o ye bidiya, lesiri t'o la. Bon, an ɲininkali, i ka ɲininkali pɔsɛ i ka jɛya. Bon, ko ni ɛwa min ye denkundi saga n'i y'a faga, i y'a dɔn laadaw la, ni mɔgɔ min ye sogo saga bɔsɔ, nin yɔrɔ y'a ta ye, nin yɔrɔ y'a ta ye. Min ye lahiya ye ani denkundi sagaw n'a ɲɔgɔnna, o tɛ bɔ a la. I bɛ a b'i ka saga bɔsɔ de, n'i b'a sara, i b'a sara. An u bɛ ni fantan don, n'i yɛrɛ ye sara min ta k'a d'a ma, ni a ka fantanya ye denkundi saga de, a bɛ taa n'o ye. Mais ka yɔrɔ kɛrɛkɛrɛya denkundi saga la u bɛ lahiya la k'o ta, o tɛ bɛn. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.